Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni wakati na mana bɔ ni ka salam di an ka abonnew bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ aw ma dakuruɲɛ kelen ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors ni fin ni i dɛmɛbagaw cayala, i kanubagaw cayala, i tɛ se k'o bɛɛ ta o tɔgɔ ma ni k'u fo kelen kelen, mais i bɛ se ka u bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen ko k'aw ni sɔgɔma. Ala ka juma hɛrɛ caya, Ala ka juma wɛrɛ don anw ni aw gɛrɛsigɛra insha Allahu ta'ala. Jɔn de bɛ ka bɔ sɔgɔma na ni ka folikan di aw ma ni o ye ne yɛrɛ kanuɲɔgɔnw ye, ne ka abonnew. C'est juste Maître Badara Ali Badjini di sabalikan ye. Aw dencɛ, aw facɛ, aw dɔgɔcɛ, aw kɔrɔkɛ, aw tericɛ, dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye, o si tɛ baasi ye, bɛɛ ka di ne ye. Aw ka kalanden, dɔw ka kalanfa. Alhamdulillah, ni waati na an bɛna bɔ an ka page sanfɛ n'o ye YouTube ye, ni ka ala tɔgɔ dɔ cogo ɲɛfɔ. An bɛna mun fɔ mɔgɔnanfinw ye, an muridenw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen, maa caman de bɛ yen o bɛ bɔ k'a fɔ ko tabdil tɛ yen. Ko tabdil ko yɛrɛ ko tiɲɛ t'a la. Subhanallah, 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 Allahu akbar. Wallahi tabdil bɛ yen. Ni tabdil t'i fɛ, a fɔ ko tabdil t'i bolo, mais tabdil tɛ yen. Wallahi kuma nin a ma sabati. An t'a f'u ye galon tigɛ, mais kuma nin ma sabati. Ni ye tabdil ye kun fayakunun, n'an b'a fɔ o ma ko shamsun lutatin barkhazun nasu salakin Allahu kun fayakunu. A baarago kelen a bɛ 86,600 ni 900 ani darisi 14 a b'o de bɔ kun fayakunun yɔrɔnin kelen i sigiyɔrɔ la. 86,600 ni 900 darisi 14 a baarago kelen a bɛ na n'o de ye. A tɛ kɔrɔbɔla o. Minnu b'a fɔ ko tabdil ko tɛ tiɲɛ ye, a ti nin ye. A kɛcogo dɔ bɛ yen an tɛ se ka da lamaga o kan yan. N'i y'o kɛ i bɛ fɛ ka fɛn fɛn yɛlɛma i b'o yɛlɛma n'a ye. A ti faamuya. Muriya yɔrɔ dɔw bɛ sɔn kɛnɛkan kumaw ma, a yɔrɔ dɔw tɛ sɔn kɛnɛkan kumaw ma. A bɛ faamuya. Sinon ni baarakɛcogo dɔ bɛ yen n'i y'a baara o cogoya la, sɛbɛnden yɛrɛ a bɛ kɛ sɛbɛnden bɛ taa lahara de ka sɔgɔ ka na diɲɛ na. A bɛ bonya hakilitigiw ma, mais an bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye. Alors yan'an bɛ don kumaw na ka kumaw ɲɛfɔ, an b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka chaîne kan. N'aw abonné na a kana ɲina a bɛ notification like pour que hali n'aw connecté tɛ wagati minnu na n'an ye video dɔ bila a bɛ jigin aw ka téléphone kɔnɔ. N'aw nana connecté dɔrɔn aw bɛ sin k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ a ka téléphone kɔnɔ. An bɛ tila k'a ɲini aw fɛ a ye jija a y'an ka video ninnu partager ka taa fan bɛɛ fɛ, diɲɛ fan bɛɛ fɛ, walasa an balima minnu tɛ an ka nin baara waleya ninnu kalama u ka se ka bɔ a kalama ni ka se k'u yɛrɛ nafa n'an ka ala tɔgɔw ye. O baraji bɛ se ni aw bɛɛ ma, mais an ma bi sharti de b'a la. Maa minnu bɛ an ka ala tɔgɔw ta ten ka taa modifier ka kumakan caman don a la, ka nkalonw tigɛ k'a da kan, ala tɔgɔ tigi yɛrɛ tɛ min kalama ala tɔgɔ in na, olu bɛ taa ka t'u fɔ a kɔnɔ ka commencer ka to ka an balima silamɛw escroquer k'u anarquer k'u tɔɲɔ k'u ka wariw dun ka tila k'u bana, parce que fɛn dɔw lo n'i y'a ta k'a kɛ o kɛcogoya la dɔrɔn i ye kunko de ɲini ka s'a tigi ma. E ye min far'a kan o taara, ala tɔgɔw dun filɛ nin de b'o la, ni manfɛnw don, mɛlɛkɛw ni samiruw ni kudamuw de b'a kɔnɔ ani rawhaniw de b'a kɔnɔ. O kɛra ni manfɛn ye. N'i m'a wele cogo ɲɛ bɛɛ dɔrɔn a b'i kɛlɛ. A m'an balimaw dari minnu bɛ nin waleya nin kɛra 10,000 20,000 kama. E ka 10,000 namara yɔrɔ la i bɛ taa dɔ fatoya, 20,000 namara yɔrɔ la i bɛ taa dɔ yɛrɛ kunkolo tiɲɛ, i bɛ dɔ yɛrɛ bana min t'i si ka si dɔn tuguni, i bɛ dɔ siri a si tɔ bɛ a tɛ se ka wari sɔrɔ. An ka nin waleya in dabila, nin tɛ waleya ɲuman ye. Wallahi hali ni maaw ɲɛ tira a dɔn ka fɔ ko ala ɲɛ bɛ ira. An ye sabali, an ye nin bɔ ko in kɔnɔ. Alors maa wɛrɛw bɛ yen olu fana bɛ to k'a fɔ ko u bɛ don n ka privé kɔnɔ, u bɛ don n ka WhatsApp kɔnɔ, u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko olu ma se k'a faamuya parce que k'a sɛbɛn bɛ tubabukan na, olu tɛ tubabukan mɛn, olu bɛ bamanankan de mɛn. N bɛ fɛ k'olu lasɔmi o ko ne bɛ ala video kɛ a bɛɛ ye fila fila. N bɛ video fɔlɔ kɛ tubabukan na, n bɛ segin ka na filanan kɛ bamanankan na, walasa minnu tɛ tubabukan mɛn olu ka se k'a sɔrɔ k'a faamuya bamanankan na, minnu fana tɛ bamanankan mɛn olu ka se k'a sɔrɔ k'a faamuya tubabukan na. Wa nin bɛɛ kɔfɛ an bɛna anglais don a la, an bɛna a page in dayɛlɛ k'o kɛ anglais yɔrɔ ye. Alors
o kibariyaw fana fɔnin kɔfɛ n bɛna aw sɔmi fana ko an ka kalanbon ninnu a ma datugu dɔ de bɛ farala kan don o don dɔ de bɛ far'a kan hali sisan jama bonyana an ka ilimu rambulu groupe ma an dɛsɛra an déménagera ka taa telegram sanfɛ ka taa ilimu rambulu créer ka poser telegram sanfɛ parce que telegram bɛ jama hakɛ min ta whatsapp t'o ta whatsapp tɛ tɛmɛ mɔgɔ 257 kan mais telegram ale bɛ se ka mɔgɔw ta fo ka se 10,000 donc an nana ye a tɛna ɲɛ an bolila ka taa an yɛrɛ sɔrɔ ye ni ilimu rambulu ye sinon an tun ye ilimu rambulu 1 dayɛlɛ o fara an ye 2nan dayɛlɛ o fara an yɛrɛ nana ye a tɛna ɲɛ sabanan yɛrɛ n'a ma hali ni sabanan dayɛlɛ a bɛna fa donc an taara an yɛrɛ sɔrɔ telegram sanfɛ ni ilimu rambulu ye mais nka n bɛna groupe ninnu cogoyaw farafasiya walasa bɛɛ ka se k'a faamuya parce que caman mana ka na n sɛgɛn ni kumaw ye ka sɔrɔ tile kɔnɔ ne bɛ message min sɔrɔ a ka ca kojugu alors groupe fila bɛ yen olu bɛɛ ye sarako kelen de ye i n'a fɔ ensemble pour réussir parce que o de aw bɛɛ b'o de dɔn bon an nana ye ensemble pour réussir kan an bɛ ka ismulayil azamuw de bila yen ala tɔgɔ saniyaniw ani yiriw ani fulaw olu kalan de bɛ kɛra o yɔrɔ la yen bon groupe jama ka ca cogo min na ɲininkali ka ca bon an tun bɛ turabu min bila yen turabu kalan tun bɛ kɛ yen cɛ 30 kalan tun bɛ kɛ yen o n'a ɲɔgɔnnaw an nana groupe min créer sisan n'o ye ilimu rambulu ye an ye ko ni kilan fila ka kɛ ko min kilasi fila wala an bɛna mɔgɔw kalan cɛ 30 la yɔrɔ min na an y'o groupe kɛ dana ani cɛ 30 ale ni turabu a ci cogo n'a kumaw fɔ cogo a n'a sarakaw bɔ cogo ka taa fara ka waati minnu bɛ jigin cogo minnu na ani fana an bɛ lolo ci cogo min na ka lolo buruju bɔ ka i ka lolo bɔ k'a yiri la i ka kan ka baara minnu kɛ ani ka kan ka ko minnu kɛ olu kalanw an y'olu kalan 4 ninnu fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ o damana groupe ye sisan ensemble pour réussir ni k'ale kɛ a damana groupe ye ni ala tɔgɔw de bɛ jigin a kan ala tɔgɔ saniyaniw nɔgɔ tɛ jigin ye olu ko fila ninnu filɛ nin ye o t'u don bɛ ɲɔgɔn na groupe kelen don sara fila taara a tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 2,300 darisi 20 ni kalo sara 600 lo bɛ sara n'i ye 2,300 darisi 20 sara i bɛ yɛlɛ groupe fila nin bɛɛ sanfɛ i bɛ kalan kɛ i bɛ ala tɔgɔw ta maintenant an nana groupe wɛrɛ créer sisan n'o tɔgɔ ye savant en privé nin sanfɛ baara foyi tɛ kɛ o sanfɛ tabdil saniyaniw bɛ yen tabdil nɔgɔninw bɛ yen batuta samiru jina tɔgɔ jina kafiriw tɔgɔ ka baara kɛ n'o n'a ɲɔgɔnna ye maa min bɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ moriya la ka kɛ moriw cɛma moriba ye ka kɛ nafolobatigi ye ka kɛ kabakomɔgɔ ye moriya kɔnɔna na ka tɔgɔbatigiya sɔrɔ o tɛ sɔrɔ ni ala tɔgɔ saniyaniw ye tuma caman na dɛ olu dɔw bɛ sɔrɔ n'a fɔra ɲɛna fɛn minnu bɛ k'a la dulɔ bɛ k'a dɔw la ɲɛgɛnɛw bɛ k'a dɔw la tuma dɔw la i bɛ se muso ma a b'i hakɛ to i bɛ jɛn ni muso ye i t'i ko i nɔgɔlen bɛ wuli ka sigi ka ala wele o tɛ ala wele ye tugun i bɛ setana de batora wa cɛ o cɛ fana donna a sira nin na k'a ta k'a k'i ka baara ye sara wɛrɛ t'i la i b'a dɔn n'i sara k'i to a kan i bɛ taa yɔrɔ min na o ye yawmul kiyamati kɔni i b'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na ala k'an kisi yɔrɔ jugu ma alors a kɔni kalan bɛ kɛ a bɛ daga bɛɛ ka fɛn bɛɛ kalan k'a ɲɛdɔn fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ daga i k'a kalan mais fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ daga i k'a bɛɛ kɛ an y'ale groupe nin dayɛlɛ donc ala tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ bila o kan a saniyani a nɔgɔni tabdiliw jinɛtɔgɔw i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka baara kɛ ni samiriw ye o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛɛ lajɛlen de bɛ bila yen ale yɔrɔ nin na an b'a fɔ o ma ko savant en privé o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ dama yɛrɛ ye 6,000 kalo o kalo 2,000 de bɛ sara a sanfɛ ayiwa ni groupe ninnu ko ye maa min minɛ ayiwa i bɛ se k'i yɛlɛ a kan an ka whatsapp numéro an bɛna n'o bila commentaire la pour que maa o maa mako b'an na o ka se k'an contacter whatsapp kan ni ala tɔgɔ nin samsun lutatin barkhazun nasu salakin samsun lutatin barkhazun nasu salakin allahu kun fayakunun an ɲa bɛ sɛbɛnni min na duguma n'o ye mayitufu ye o ye dɔribule a filɛ nin ye o y'a dɔribule 86 ni 900 darisi 14 a baarako kelen samsun lutatin barkhazun nasu salakin a baarako kelen i b'o de sɔrɔ ɲatugu ni ɲɛɲɛlɛ i sigiyɔrɔ la i tɛ wuli ka bɔ yen donc k'a yira la k'a fɔ ko tabdil ko ye tiɲɛ ye namara taara an ka ɲɔgɔn sɔrɔ savant en privé sanfɛ an bɛna nin ɲɛfɔ aw ye sabu an y'a bila ka ban mais a bilani a bilara semaine 2nan de bɛ nana ten mais maa minnu yɛlɛla groupe sanfɛ o ka ca kojugu donc an bɛna sɔgɔ k'a lajigin semaine wɛrɛ pour que mɔgɔ kura minnu yɛlɛla savant en privé sanfɛ olu ka se ka nin sɔrɔ u mako dilan n'a ye o la don an bɛna bɔ k'aw fana sɔmi maa o maa mako bɛ fɛ k'a sɔrɔ ala tɔgɔ in sɔrɔ a fana ka yɛlɛ savant en privé sanfɛ a b'a sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ an b'a ɲini aw fɛ a ye sabali
maa minnu bɛ kuma dɔw fɔra o tɛ minnu dɔn k'u ka sabali an ka ɲɔgɔn sɔrɔ groupe sanfɛ n'Ala sɔnn'a ma maa si tɛ nimisa nin wagati in na an bɛna mun fɔ aw ye an b'a fɔ aw salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu